Eh, non, wallahi don tɛ wele donna k'an fakɛ to balo la fosi ko man ɲi t'an na jiko kun t'an na kumako kun t'an na ala mun t'a dɔn ci wari da y'a min non sotigi yɛrɛ fɛnɛ o fana ka wari dugu fɛnɛ b'a la an yɛrɛ t'a dɔn an bɛna ye cogo min na yɛrɛ tora an bɛna taa yɔrɔ min na yɛrɛ mais jɔn n ka n dɔgɔnin wele cogo cogo solution dɔ bɛ sɔn ka k'a la. Musa dia? Ah, nah. Orang ni Musa. Orang kan fanya tu yang ufuk kita na. Ini misal na orang ni di bawah. Misal Allah yang fanya kan fanya lah. Orang ada semua orang luar sila. Musuh dia ada u yana kana kana so yɛrɛ ɲini so solution yɛrɛ foyi tɛ ne bolo est-ce que i bɛ so dɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ka taa. non ne tɛ so sɔrɔ ko an tɔntɔn min bɛ yen ko n'an taara o nɔfɛ. Dun an tɔɔrɔ fɛ yen wa n'a mɔna cogo min na nɔgɔya bolo tigiya yɛrɛ fosi t'an na dɔn ma sotigi yɛrɛ wa bɛna s'a la ten o yɛrɛ an ka minɛ k'an bɔ. An kɔrɔ ko me grand frère ne kɔni ne bɛ de fɔ e mana bila yɔrɔ min na dɔrɔn ne bɛ de da o ko la sa. Wallahi solution foyi tɛ ne bolo o ne dɔgɔnin tɛ foyi sɔrɔ k'a jɛ ma ne ma ka na fantanya de ye wa ne yɛrɛ ma deli ka ni ɲɔgɔn ye kuma dun ye man ye yan. An ka taa ale di teliya an fɔ ne bɛ yen an bɛna ne de fɛ yan. Wale jeune, Abedi, quoi au tour ça vient? Ara tour. Ah ouais, an au moins si n'a autre chose à la fin, est-ce qu'on nettoie une fois et regarde nager? Mais c'est comment ça? Na ah que dans mon room na fort, na so na so wa. Ah bon, on peut non, ne peut datim do ma asira de biru. Ah jatim na ko kam non che. Ne sotigi ya, ne tɛ sotigi o. Sotigi ni agence mɔgɔw de bɛ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye. Ko ka fɛɛrɛ kɛ ko ka bɔ so in kɔnɔ ko parce que sara tɛ ka kɛ. So jɔ ko ye pour que a tigi ka dɔ sara a ka so la mais aw b'a kɔnɔ aw tɛ ka sara. Aw ka jate minɛ kɛ, a tigi bɛ balo cogo di? An yɛrɛ minnu ye agence ye an bɛ balo cogo di? Ne jo bɛ delili la aw ye ne frères de ye, an ye dɔgɔninw de ye mais ne yɛrɛ seko tɛ nin na bilen. Ça fait combien de mois maintenant aw yɛrɛ b'a dɔn? Han? A ma taa ni 5 mois ye. Sisan aw bɛ so in kɔnɔ aw tɛ ka sara. Ne yɛrɛ tɛ o. Agence de don ani sotigi u bɛ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye. Bon ne min bɛ yala ka wari minɛ ne de bɛ kɛ mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛnen ye ou bien aw yɛrɛ k'a dɔn ɲɔgɔn a ka lajɛ an bɛ balo cogo di nin kan aw fana ka balo de bɛ nin na o bɛ cogo min na yɛrɛ aw bɛ so in kɔnɔ e ka fo nɔgɔ cogo ni fɛnw na jɔnni bɛ nin préféré han vous êtes des jeunes aw de kɛ mɔgɔ ye. Patron i delila i ka tile 5 d'an ma an bɛna so dɔ ɲini yanni tile 5 cɛ wa i delila yɛrɛ. Dɔgɔnin delili la dɛ mun na dɛ. Deli sabali yɛrɛ an bɛna so dɔ ɲini tile 2 in na. D'accord problème t'a la n'aw ko ko 5 jours o ka nɔgɔn tile 5 kɔni o tɛ foyi ye siɲɔgɔn ye nɔ a fɔli de ka gɛlɛn n'a seli cɛ tɛ problème t'a la donc 5 jours n kɔni y'o fɔ aw ɲɛna 5 jours 5e jour don b'aw labɔ m'aw la n tɛ manamana ko la dɛ n bɛ ka seri de fɔ aw ye tan nɔ m'aw labɔ dɛ kuma t'a la yɛrɛ donc yan'o cɛ a ye wuli aw ka yɔrɔ ninnu nettoyer fɔlɔ parce que aw tɛna yɔrɔ ninnu dégrader ka bila aw tɛ wari sara wa fana aw tɛ so bila condition ɲuman na o ma ɲi dɛ a ye wuli aw ka yɔrɔ ninnu nettoyer fɔlɔ a ye wuli aw ka ninnu yɔrɔ ninnu ɲama ninnu cɛ. Non, a ye wuli aw ka yɔrɔ ninnu nettoyer. Toi-même tu te lèves a ye fɛɛrɛ kɛ a ka ɲama ninnu ni kɔni seginna ka na n bɛna lajɛ yanni 5 jours in ka dafa n bɛna lajɛ n'a sɔrɔ yɔrɔ in ma nettoyer fɛnɛ a bɛ gɛlɛya aw ma dɛ. D'accord. Corona yɛrɛ ma corona ma kɔrɔ ja gɛlɛyara dɛ. E n dɔgɔ wallahi mais an fakɛ terikɛ an tɛ to b'a kɔnɔ tile 2 in na. Ah bon. An yɛrɛ k'a lajɛ bi an yɛrɛ ka taga bɔ. An ka cɛ teliya la. Le petit flair.
ka am kana yo aw sigila ay bi sigila ka adama ba churi ini doni kor basti itu na bashi be ne aha bashi akadi amma kombe ajan si mo bora an yi su ta afra la ruwan sai aha ni ma do fa aha ajan si mo bora ko so kalo la na ko kalo ajan si mo bora yoro mu tra kana bo so no biya da wa ma ra wuti wa nyama wa kili do dama kuma na ko fa ga te ya fi wa nya na ko wa to su do ra yoro na na wa kili do dama ya ni kili chama su ni fa wa na wa nya ni y'a faamuya azan si mɔgɔw de taara k'a ka bɔ quoi ko kalo juru yɛrɛ la o la wari yɛrɛ foyi tɛ yen n'an bɔra ekɔliso la an bɛna direct na so n'an tɛ taa ekɔli la don min na an bɛ taa maninkura kɛ an yɛrɛ b'o wari d'an ka dumuni sɔngɔ n'an ka fɛnw de tɔnɔ o de t'an bolo. ok n y'a faamuya o tɛ problème ye sisan n bɛ azan si mɔgɔw wele awɔ n bɛ n seko k'a la quoi problème foyi t'a la n bɛ n seko k'a la i y'a mɛn. Mazasi mɔgɔw wele ka kuma fɛ an m'a fɔ ko a ye tile 5 de ma n bɛ kuma fɛ n'a kɛra cogo min n bɛ retour k'aw ye problème foyi t'a la n bɛ n seko kɛ n fana seko ye min ye n b'o k'aw ye sabula aw fa ani ne an tun bɛ baara la yɔrɔ kelen komi ale tun ye chef ye donc an tun ye ne yɛrɛ tun ye chauffeur de donc n'a ko bɛ tantɔ ne bɛ n seko kɛ problème foyi t'a la n bɛ tila ka agence mɔgɔw wele a ka numéro yɛrɛ don n b'a wele n bɛ négociation kɛ quoi n'ala sɔnna ma mais gɛlɛyara dɛ problème t'a la ok awɔ n bɛ tila ka wele n'a kɛra cogo min n bɛ retour k'a ye a ye seli bila awɔ mɔgɔw bɛ tilen ka na yan cɛ ninnu ka situation ninnu kana na kɛ ne bolo problème dɔ yɛrɛ ka kɛ i n'a fɔ ne y'u fa de ne t'u fa yɛrɛ parce que n'i nana nin ko ja ninnu na tan sisan u bɛna problème u bɛna yan ko tɔnɔ ta a bɔra tan ne dun y'u fa dɔ wɛrɛ t'an cɛ an tun ye baara ɲɔgɔnya de kɛ a banna ko mana gɛlɛya cogo cogo aw bɛ segin ka taa village la duguba tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ ye o aw bɛnbaw bɛ village la yen aw fa ka mɔgɔw bɛ yen nɔ aw ba ka mɔgɔw a bɛ taa yen siɲɛ kelen non c'est pas bɛɛ sigiyɔrɔ tɛ duguba kɔnɔna ye quoi mais bɛɛ ko k'i ka sigi yan hali n'a sɔrɔ i fakɛ nana i fakɛ kun sigilen don yan ni dɛsɛ kɛra aw bolo banna aw bɛ ka location ta aw dɛsɛr'o la aw bɛ segin ka taa village la o ka fisa ni fɛn dɔw fana ye quoi aw ka to maɲumantɔko la mɔgɔw senkɔrɔ quoi vraiment ne tɛna nin diya o la quoi ni aller retour ba ninnu ne fɛ yan ne tɛ na jɛn ni nin quoi o yɛrɛ kunkolo chauffeur jɔ ne ko a ye minɛn ninnu bɛɛ labɔ foyi foyi tɛ kɔnɔna in na bilen parce que kuma caman tɛna kɛ kɔfɛ k'a fɔ ko aw ye fɛn dɔ pɛrɛdi kɛ yan nɔ dɛ aw ka fɛnw bɛɛ labɔ wa j'ai dit bien a bɛɛ labɔ d'accord donc voilà merci Le Stifler. Comme on dit pas non. Disons. Ça va? Oui. Ah aussi. Korbaste. Wow. Ah aussi. Korbaste. Ça va? Ahora nada hablamos.
man ɲa mun a tɛ k'o ye dɛ. cogo di? An gɛnna bi yɛrɛ yɛrɛ an gɛnna ka n'an fililen bɛɛ fili kɛnɛ ma. A ka agence mɔgɔ ninnu na. Awɔ. Cɛ ne yɛrɛ ɲinɛna k'u wele. Non. Donc u y'aw gɛn ka bɔ quoi. Awɔ. Mais jɔ n bɛna cɛ wele quoi. Numéro in ne tɛ 74 de. Awɔ numéro in na. Oh là là. Allô? Ah oui, on est à l'agence Tchaïnero, même à la Warmine. Ouais, ça va? Avec toi, Corbaste. Ouais, une baraque de tonton et ko a la bosse. Donc, moi, fait moi, nous, c'est cassé. A ka ca ni 5 mois sisan ne yɛrɛ y'u toléré comme denmisɛnninw ni wayi fɛnɛ ne dɔgɔninya bɛ s'u ma. Et 5 mois? Non, 5 mois, ça c'est trop. Bon ne y'a négligé an ye ɲɔgɔn négocier fo aujourd'hui. Bon sotigi bɛ ka mankan kɛ an yɛrɛ bɛ ka agence fɛnɛ b'a la ka mankan kɛ bon ne min ye wari minɛla i b'a ye ne de bɛ kɛ mɔgɔ défaut tɔ ye. E yɛrɛ ko k'e tɛ se ka fɛn k'o la bon a kɔni ko bɛ nin position de la. D'accord an bɛ kɛ wagati kɛ dɛ problème t'a la. Ka tile yɛrɛ. Ala ka tile yɛrɛ la mo. Fission a gɛlɛyara dɛ. Et 5 mois kalo 5 cɛ o cayara dɛ. Ne yɛrɛ kun bolo n ko kalo 3 kalo 2 ninnu de don donc ne yɛrɛ kun b'a wari sara a b'a essayer ka dɔɔni kɛ so kɔnɔ quoi. Mais comme a bɛ nin cogo la donc aw kɔni a bɛ yɔrɔ wɛrɛ de ɲɛɲini sa sinon ninnu kɔni tɛna sɔn bilen ne ka kuma ma bilen quoi. Wari foyi t'an bolo wari kelen ala t'an bolo hali so yɛrɛ an ye yɔrɔ ɲini a bɛ wari de bolo tɔnɔ. Ok problème t'a la ne kun kan ka kalo 1 ni kalo 2 min sara donc ne kɔni bɛ se ka kalo 1 sara aw ye quoi. Donc o yɛrɛ la a b'aw jija ka taa yɔrɔ min yanfɛla ka jan quoi sinon agence mɔgɔ ninnu ne y'a territoire dɔn i b'a ye u b'a kuma gɛlɛya quoi a y'a faamuya. Mais tɔnɔ an fa bɛ to k'a fɔ an ye dɛ k'a ka terrain dɔ kalifalen b'e bolo mais n'a ma ɲa nin kɔ an tɛ dɔ feere k'a kɛ ka so dɔ jɔ walasa an bɛ se ka don o kɔnɔ. Bon i fakɛ ka so min bɛ ne bolo terrain kelen de don i y'a ye terrain kelen de don mais n'a ko ko k'a d'aw ma problème t'a la terrain kelen de kɔni don problème foyi t'a la mais n'a ko ko k'a d'a ma problème t'a la. Mais an bɛ to k'a fɔ an ɲɛna ko terrain 5 don. Non terrain kelen de don problème foyi t'a la i y'a faamuya. Voilà an b'a kɛ ten. An bɛ siran. A bɛ taa ok problème t'a la. Mais jɔn de y'a fɔ ninnu ɲɛna k'a fɔ ko u fakɛ ka terrain bɛ ne bolo? Mais c'est pas possible quoi. Non o terrain 5 ne dɔw feere n ye dɔw di buranakaw ma an yɛrɛ bɛ dɔw kɔnɔ o kɔni hali u k'u jigi bɔ o kan u ka terrain tɛ n bolo a kumakan duman yɛrɛ tɛ n na n yɛrɛ kun kan ka kalo 1 kalo 2 min wari di ne tɛna ci bilen yɛrɛ n bɛ n yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ni téléphone tun tɛ fankelen fɛ mais ça c'est des conneries o de la quartier kɔnɔ nafiki dɔw bɛ yen nɔ quoi ka to ka taa kuma dɔw denmisɛnninw tulo la kuma minnu tɛ tiɲɛ aw ma prévu sɔrɔ kuma minnu na o de bɛ na nin ko ninnu ye quoi mais ni solution bɛ ne bolo quoi ni solution ɲuman bɛ ne bolo u ka se ne ma sen na k'a fɔ ko terrain ko walima donna ta bɔra ta n bɛ tiɲɛ f'u ɲɛna quoi. Ça o de poitrine in wala ni kulo sariya tɛ tɛmɛ nin kan mais u pɔ don a fɔ ɲɛna ko terrain n'o bɛ se ka kɛ cogo di mais saya fana ye mɔnɛ ye quoi sinon n'a sɔrɔ nin don pɔ man ka terrain papier d'a ma mais kɔrɔ o y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ hali i ma se k'an don i ma n ka ekɔli wari sara o ka bɛn cɛ ma mais fɛnɛ hali an ka taa i ka si yɔrɔ d'a ma an fɛ yan an fana ka si fɛ yen o fana tɛ se ka kɛ fɛnɛ hali ka so dɔ k'an bila so dɔ kɔnɔ an k'an yɛrɛ dépend n'o ye o fana si tɛ se ka kɛ quoi. Cɛkɔrɔba in kɔni mɔgɔ jugu tɛ tɛmɛ nin na.
bora k'an bila bɔlɔn kɔnɔ ten tɔ dɔrɔn nin y'o dɔrɔn de quoi a b'a bolo walahi terrain duuru a papier de dira ma mais i b'a dɔn fɛnɛ an sɔrɔ fɛnɛ ka dɔgɔn Musa. Kɔrɔ komi e ka kalan avancé len don dɔɔni i kun ka a lajɛ hali n'an sera ka taa agence la ka taa kuma ɲɛfɔ a dɔw la ɲɛ bɛ sɔrɔ a la. bɔra lycée terien bɔra ni kulo charge n'an taara n'a agence mɔgɔ ne kɔni ne sirannen don a kana tila ka taa ko dɔ kuruti caya k'a fɔ k'a b'an dabiri tuguni. Kɔrɔ an ka taa chance lajɛ i ma tu min gosi i tɛ se k'o kɔnɔ ko dɔn. Ok n'i ko ten an ka taa lajɛ. An ka taa lajɛ a bɛ se ka gérer cogo sugu. Le Stifleur. Ça va? Fisson? Moi aussi. Akadi koni. Ok, problème ta là aussi. Comme on met sans faire salon de kono. Ah, d'accord. Bon ko do sigile no kan kono. Ah, on mina la na so bashi wonde. Non, bashi. Bashi de comme il yakli bala il de la wule il de la do wule dem senen no ko la so sarako. Agence mon. Ah, c'était toi? Ouais, c'était moi. Ah, et ça va? Ça va. Corbasti? Ça va. Famille du? Non, Basti. Ça va. Au fait, où sera moi? Ah Ko awe modo fene modo nyira nyona. Parce que wa yin boli ko fe. Ko lu fani e ko me bara nyona fe. Effectivement. Donc ko utonton ni yo ro ko tina. Ko ni ko jade no ira ira fo fene. Ko sanu faga ba. Ko faga tere no fene mun kalfali ema. Donc ko sisa ko comme situation gela no lu ira bolota. Ko faga do fere ala ka dojo comme yo fene an agence ga barawi an agence ga barawi ami terrain fere ami terrain jo ami samuye ami fere obe. Minha família. Minha família. Si ça, terrain mi mene bulu. No u fage la terrain. Dole nana apanga jo kafuko o yale ga yoro. Donc on est tribunal ni ya meru ni fond bege. Donc c'est ce que lu ya ira fa ko chere ta yoro. Yeah. Nere kuma do ga terrain na mais no obligé la ka to chain bulu ko. O le kra ko banjo ni ko. Voilà, terrain kelen de kundu. Ja o kun do ga terrain ko. Goro o ta terrain fere mo kelen mo fla mo sa ma. Ko c'est un problème ne rebe ka Voilà. On a un problème donc. Mais comme on reprend la légende et comme une tukala on a agence ga fanga era dori. Sabla jor baba ambulo dugina sisa jamana yo papier c'est le mon ambulo enregistrer le jamana era so shala so jamana. Donc comme on fait nga bara tablo bo chugina ani fanga ba parce que on a kela dori ni ngani mi foni bi. Tanto ni on a kela dori bi. Sisa ni mo yo fa un taraki ou nyami ngolo ni fon. Donc basé non, ça c'est bien, ça c'est bien, ça c'est bien. Donc on est basé ouais. Mais comme tu là et là la football en fait tout ça ko e jana wa table mais normalement comme charia ou le doula tane ko nous ta bolo nous te messa wo akon nous kadne ni so ame dama an ko ma agence ga bara de ni e olu kala nu e ka sin yuru ni fen an yara bi de amasi pour que ni dem sen nu era hina kama ameje amasi. Ok, problème ta ni a famia e ne kele mingi kama fo seba kera chetae aw bena farane kana no kele la wuli kurai ka récupérer ka di demseni ma bon par exemple ne boulon na fato la blon parce que mali justice min dama doni ko ina mais a ko bana ka ban quoi
ne yɛrɛ t'a dɔn dossier yɛrɛ bɛ yɔrɔ min bilen quoi i bɛ se k'i lafiya han i ŋaniya ka ɲi dɛ mais komi n banna o banna ka ban quoi. bon an b'a kɛ cogo min na sa komi e yɛrɛ ko ko sebaya taara cɛ bolo ko e dɛsɛra y'a yira ko kɛlɛ tiɲɛn'i bolo comme olu ne bi ne fana bɛ n dalakan dɔ la anw ka agence n bɛ don denmisɛnnin ninnu jigiyɔrɔ an bɛ kɛlɛ in sin ka taa fɔ a dan o kɔni tun ye ne ka laɲini ye wa fana i bonya b'o kuma in na komi anw ka temps ka chargé ninnu hali sisan sa rendez-vous bɛ nin dɔ cɛ n bɛ bɔ yan san kan ka taa yen nɔ mais n kɔni bɛna fɛn kelen f'i ye ni denmisɛnnin ninnu hali ne dɛsɛra kɛlɛ in na ne bɛ don ninnu jigiyɔrɔ an ka agence an bɛ taa fo o bu. ok problème t'a la. ala ka ɲɛ ka d'a ma. mais tonton ko ne yɛrɛ ko mun ko a ka terrain 5 o terrain ye terrain 5 non han o de fɔra an ɲɛna dɛ ko terrain 5 ko terrain ye terrain 5 o maa b'a fɛ ka ne kɛ nkalontigɛla de n ko terrain bon i ma denmisɛnnin ninnu ye n ko terrain kelen de don ne yɛrɛ de y'a kɛlɛ kɛ ka taa justice ni fɛnw na an ka mankan kɛ parce que ne yɛrɛ tun ka wari bɛɛ terrain na quoi. bon problème t'a la. donc aw bɛ ne kɛ nkalontigɛla ye quoi k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko terrain 5. chef non jɔ n'o de don c'est bon ne yɛrɛ da tɛ terrain ko kuma la bilen a kana se yan bilen ko terrain ko kuma n t'a fɛ ka mɔgɔ si sɔrɔ yan bilen ko terrain ko kuma baasi t'a la n y'a faamu. e min ye agence ye i bonya bɛ ɲɔgɔn kɔ c'est à dire n t'a fɛ k'i sen yan bilen n'i sera yan tuguni ka sɔrɔ n ka autorisation tɛ ici moi je suis chez moi n'i sera yan bilen ka sɔrɔ n ka autorisation tɛ dɔrɔn n bɛ convocation d'i ma. d'accord problème t'a la. voilà bon moi aussi je te promets n m'o promesse kelen tɛ ye bi ne ni e yɛrɛ cɛ tɛ bilen dɛ mais nin denmisɛnnin ninnu kama an bɛ dossier in sen hali n'a sɔrɔ terrain ye ko hectare tilancɛ ye an b'a bɔ. ok o bɛɛ y'aw kungo de ye mais aw kana se yan bilen problème t'a la voilà allez n kana aw se yan bilen ko terrain ko kuma dɛ terrain tɛ n bolo a kumakan duman tɛ n da n t'a fɛ ka n tɔgɔ mɛn terrain ko kuma la bilen voilà e bɛna mɔgɔ sigilen da dɔ kuma na aw nana diɲɛ kɔnɔ don jumɛn k'a bɛna kunun kuma fɔ an ye ko terrain 5 terrain 6 n'aw jigi ne yɛrɛ n t'a dɔn n bɛna min fɔ nin ko in na quoi dɔ ka se yan bilen ko terrain ko o tigi b'a si ka so.